Bonsoir mes abonnés, j'espère que vous allez bien. Ni Khassa ale ni Maïni ka video min n'u bɛ ka dɔn kɛ video kɔnɔ. Ayiwa défi lancera Maïni ko ale sɔnnen don a yɛrɛ ye et puis ale dalen b'a la ale bɛ se. Khassa fana ko ale sɔnnen don a yɛrɛ ye wa ale dalen b'a la ale bɛ se. Donc video in kɔnɔ u fila bɛɛ u bɛ ka dɔn kɛ. Maintenant aw minnu bɛ k'a lajɛ aw ka hakilina ye jumɛn de ye commentaire kɔnɔ. Ni mɔgɔ min sɔnna ko Khassa de bɛ se i bɛ 1 bila commentaire la. N'i sɔnna fana ko Maïni de bɛ se i bɛ 2 bila commentaire la. Ne yɛrɛ kɔni ma se ka n ka choix kɛ parce que ne y'a ye ninnu fila bɛɛ bɛ se. An ka jɛ an ka Maïni ni Khassa ka video lajɛ ɲɔgɔn fɛ.